Mifa production ni ondu jabarani filɛbagaw an b'a fɔ ka aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko aw bisimila a ka dɔgɔkun kunnafoni kan kunnafoni min bɛ di aw ma kari don aw fɛ ni nin balimamuso fɛ Kansutu Jarama madame la solution nka ale borokɔrɔla degunnen don dɔɔni a y'a denkɛnin bila ka na a jɔyɔrɔ fa Isuf Petit Muktar Ba Traoré fiston ça va kan jumɛn bɛ yen tɔgɔ cɛkɔrɔba bonya buramuso ni denmisɛnninw wallahi nama tɔgɔ cɛkɔrɔba bonya wallahi barika foyi tɛ don aw la bamananw b'a fɔ ko mɔgɔ t'a fɔ n bonya bonya tɛ ɲini quoi ne bɛ k'a f'i ye ko a ye to ka cɛkɔrɔba bonya le respect là ça ne s'impose pas ça se mérite d'accord i ni Kansutu fila aw ka cɛkɔrɔba de ye ne donc an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma lamɛnbaa ni filɛbagaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko nin y'an sigira an ka jamukan kɔnɔ kan kɛnɛ sanfɛ Musa fɔ an t'a bila dakirinda la ayi an bɛ taa n'an ka kunnafoni kunfɔlɔw ye ko Mali ye a ka balo olu bɔli k'o ɲɔngiri fɔlɔ dɛ o de hukumu kɔnɔna la Isuf Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na fasoba Mali kɔni bɔra ka fɛɛrɛ de tigɛ fɛɛrɛ min bɛ a to an ka balow bɛ se ka to an fɛ yan fɔlɔ cogoya min na nka o bɛna ta maa dɔw kɔni bɛ ka u den de ni ka bɔ ni balo ninnu ye o de hukumu kɔnɔna la tɛgɛ kɔni dalen filɛ nin ye camion tan bɔɲɔnko kan camion tan min ni u kun kɛn bɛ k'u donni an ka balow la ko u kunna n'a ye Kodowari jamana kan bolo tɛgɛ dalen u kan Isuf Muktar Ba Traoré wa ka bere dasi u kun CFA wari miliyɔn 3 bɔɲɔn ko u kan ka o de sara k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ olu hali n'a ma ye ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan bɛ a la hali n'a ma ye k'a fɔ ko an ka fɛn ninnu kɔni n'o an ka balow ye n'u bɛ bɔ kan ka bɔ ni sariyaw de ye o de kɔni la ninnu kɔni kuma ni sariya in bato u bɔlen filɛ nin k'u den ni ka bɔ ni a ye tɛgɛ dalen filɛ n'a kan Isuf Muktar Ba Traoré ka sabu kɛ fɛn caman kunbɛn u ka camion ninnu kɔnɔna la Isuf Muktar Ba Traoré an ka kɔɔri kolo yɛrɛ kunbɛn o la ka taa se turutow ma Isuf Muktar Ba Traoré ka taa se ɲɔ ani saɲɔ keninge ka taa se kaba ma ani an ka malow minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yan awa tɛgɛ kɔni dalen filɛ n'u kan Isuf Muktar Ba Traoré wa u ni bere mun ka kan o bere kɔni dasilen filɛ ni u kun CFA wari miliyɔn 3 bɔɲɔnko olu kan ka o de sara jamana ye hali n'a ma ɲɛ chauffeur n'o ye Modibo Sangare ale yɛrɛ kɔni kun ko ale ye fɛn in sɛbɛkɔrɔ fɔ yanni u bɛ bɔ nka u b'a fɔ cogoya min na kuma tɛ to dugu kulusi kolontigiw ta la fo a kulusi ɲumantigiw an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni bɛ ni ɲangili in na wa ka tila ka o ɲangili bere in ta jamana in fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ka maa minnu bɛ yen n'olu ka baara ɲɛsinnen d'u ma o kɔni wulilen don k'u jɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ se ka bonya nin ko in na cogoya min na yaasa an yɛrɛ bɛɛ bɛ kule min na k'a fɔ ko an ka balow ka gɛlɛn a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na i bonya b'a la sɛbɛn an y'a bɔ le pays kɔnɔna la olu yɛrɛ bɛ kule ko an ka balow n'an bɔ sisan ni tile fila ye a b'an bɔ dɛrɛ donc Musa an bɔ yen nɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga belebele k'a taara Wagadugu kosɛbɛ kɛ k'a taara mun na ye Isuf Muktar Ba Traoré ni i bɔra a kalama wagati tɛmɛlenw la Burkina bɛ olu ka premier ministre ale kɔni kun ye senna bila taama kɛ ka na an fɛ fasoba Mali la a mana dɔwɛrɛ fɔ ye kama baara ni bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogoya min na bamananw b'a fɔ ka bamanankan na ko sen kelen o tɛ sira bu o de hukumu kɔnɔna la an ka belebele n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni bɛ Kodowari safurulaye ale kɔni bɛ Burkina jamana kan ni wagati in na taama in yɛrɛ tɛ foyi kan baara ɲɔgɔnya mun bɛ fasoba Mali ni Burkina bɛw cɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na Isuf Muktar Ba Traoré wa an ka jamana premier ministre ale kɔni bɛ nin wagati in na ko a yɛrɛ tɛ segin nin kari in na wa Isuf Muktar Ba Traoré nka a taalen a ye taasibila kɛ ni ka a fɔ u ɲɛna k'a fɔ ko binganiba min n'u kun kɛra wale ka bin Burkina jamana kan o don tɛmɛnlenw na ko ale kɔni b'a jira k'a fɔ ko Burkina ni Mali ka taa se Laginɛ ma an bɛɛ lajɛlen ko an ka an jigi sɛmɛ an ka kɛlɛkɛcɛw la k'a sabu kɛ maa si tɛ se ka bɔ jamana wɛrɛ ni ka na an ka jamana dilan o de kun kɔnɔna la a kɔni y'o welewele dakan kɛ k'a fɔ u ɲɛna ko nin ko in kɔni an bɛɛ lajɛlen an ka an jigi sɛmɛ ka danayaba ta ka da an ka kɛlɛkɛcɛw kan yaasa u bɛ se ka wuli k'u jɔ an ye cogoya min na ka ni banbaaci ninnu dagajalan sama ka bɔ an dala Isuf Muktar Ba Traoré agence presse an ye kunnafoni bɔ o kɔnɔna la donc Musa n'an bɔra yen an bɛ taa ko passeport
an ka jamana mɔgɔ dɔw ka passeport diplomatique a ma kɔrɔ ko y'a caman annulé dɛ. Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na nin kɔni kɛra ko ye komi bamananw b'a fɔ cogoya min na ko ɲuguɲugu o bɛɛ ɲagaɲaga wuli février kalo tile 22 n'o bɛnna araba ma an ka jamana marabagaw u kɔni bɔra ni ka nin sɛbɛn in ka a kala an bɛɛ lajɛlen y'a mɛn k'a fɔ ko an ka maa dɔw bɛ yen ni passeport diplomatique b'o olu bolola la Isu Muktar Ba Traoré ko u kan ka segin ni a ye ka na a bila a nɔ la k'a sabu kɛ a bɛ di u ma koɲɛ dɔw de kama o koɲɛ ye koɲɛ jumɛnw ye ni i bɛ jamana baarakɛ yɔrɔ minnu na maa dɔw de bɛ olu ni a ka kan nka nin bere in dalen Isu Muktar Ba Traoré wa an ka minisiri kɔrɔ caman bɛ a la Isu Muktar Ba Traoré Kadiatou Konare ale k'u ye an ka minisiri ye n'o ye ministre de la culture i bɛ culture dɔn an ka seko ni dɔnko koyɔnw ale bɛ a la Doulaye Konate ale ex ministre de l'éducation nationale ye Isu Muktar Ba Traoré Mamadou Sala Touré ale kun ye ex ministre de la fonction professionnelle et de la construction citoyenne Mohamed Sida Diko Isu Muktar Ba Traoré ale fana kun ye ancien ministre de la justice ye Isu Muktar Ba Traoré fo ka taga sisan an filɛ wagati min na ko sisan ale yɛrɛ ye directeur du cabinet du premier ministre Choguel Kokala Maïga Makanfili Dabou ale ancien ministre des transports et des infrastructures et Isu Muktar Ba Traoré l'ancien 4e vice-président du CNT Isaka Jim passeport diplomatique mo bolo ni akato ni titri na olela ana akunkaka comme a table a bɛ n'a fɔ e ni ne sisan diplomatique ko t'ale ta la bilen u ye ale fana ta ndaraki ka bɔ a bolo Isaka Jim kɔni u y'ale ta daraki ka bɔ a bolo Useni Amion Gindo ale fana kun ye ministre ye ni hakili b'a la bɔ a ka tile la hali n'a ma fasirikɛla bɛ k'a fɔ ko olu kɔni olu maa fila kɔni kelen filɛ ni maa ye maa min ni u ni jamana marabagaw hakilinaw tɛ kelen ye nka fasiri ko an ka ta k'a lajɛ ko nin ko in ma daminɛ i n'a fɔ bi dɛ fo an ko o faamu k'a sabu kɛ ko a bɛ san caman bɔ weleweleda kɛra u ma sera faso ka bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ u ɲɛna ko n'a ma ɲɛ u tɛ ka baara in kɛ faso ye bilen faso fɛnɛ ka passeport mun b'u bolo ko u jija ko ka na n'a ye nka penden kelenw u y'u ba ɲɛjugu ɲɛɲuman ka wagati di u ma Isu Muktar Ba Traoré u ye u ba a ma penden kelenw nka a ma ɲɛ mun kɔ a kɔni kɛlen filɛ u ye k'a fɔ ko passeport diplomatique a kɔni annulé la olu ni a man kan i bonya b'a la awɔ dɛrɛ d'accord Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa ko maison de la presse k'u y'a filenkolon ci k'a dakolo walo Kaoudim ka kunnafoni lase dɔ senfɛ Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na kalo in tile 20 tɛmɛlen n'i kɔni bɔra a kalama an ka kunnafoni disoba mun bɛ yen an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ to ka taa an ka camisɛnninw kɛ ye o kɔni de kɛlen filɛ nin ye ko ye komi ni a filenkoro cira ka a dakolon ci Isu Muktar Ba Traoré a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Isaka Jim ale de kɔni kun kɛn bɛ ni ka weleweleda kɛ an kunnafoni dilaw ma yaasa ko min bɛ a kun ni a kan cɛ a bɛ se ka taa o fɔ cogoya min na jamana ko la fasirikɛla ko an ka ta k'a lajɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Isaka Jim a bɛ fɛn minnu fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw tɛ a dɛmɛ a la nka ko dɔ ye fulaw jo ye o tɛ wɛrɛ cɛkun bɔ u ko n'i ye duga ye adamaden su kan sani i k'a fɔ duga bɔ mɔgɔ su kan i jija i k'a fɔ duga bɔ an su kan u ko n'an y'an sigi ka nin ko in lajɛ bi a kɛra Kaoudim ye sini a bɛ se ka kɛ an dɔ la kelen ye k'a fɔ ko jamana kɔni ye yɔrɔ de ye yɔrɔ min maa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina fɔ bonya ani karama kɔnɔna la fasiri kɔni ko ni an ma nin ko in ta k'a filɛ ni jamana marabagaw y'u sigi ka nin ko in lajɛ nin cogo in na tan Isu Muktar Ba Traoré ko a ko laban ka a bɛ kɛ tiɲɛni ye o de hukumu kɔnɔna la ni a fɔra ko an yɛrɛ ka kunnafoni disoba ni wulili kɔni kɛra ka taa se o de ma k'a sabu kɛ ko maa dɔw bɛ yen minnu ko nin ye kunnafoni dilaw wele k'a fɔ ko u bɛna u hakilinaw di yaasa jamana in bɛ se ka mara cogoya min na olu hakilina la o k'o ma kɛ dɔw fɛlata ye o de kɛlen filɛ nin ye bolokurun kɛlɛ ni
e ko an yɛrɛ ka kamera dɔ ta ko da fɛ ye de bolokuru kɛlɛw ni n taha sidɔw ye a ɲɔgɔn neni jugu fasirikɛla kɔni ko an ka ta k'a lajɛ an kɔni bɛ wuli da de kɛ jamana marabagaw ye nin ko u kɔni kan ka wuli ka u jɔ ka nin ko maa minnu kɛra nin sababu ye Isu Mukutari Ba Tarawele yaasa a yelen bɛ se ka bɔ a ko la cogoya min na wa u ni ɲankili min ka kan k'o yakili da o kan i bonya b'a la. Donc Musa n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa. ɲɔnɛ ne ma fɛn in faamu dɛ nin fɛn in. Ne m'a faamu na Isu Mukutari Ba Tarawele. Parce que ka kunnafoni di kɛ k'a ban pewu fo an bɛ an kunnafonidilaw bɛ k'an ka wariw de ɲini sisan dɔw yɛrɛ tun bɛ ɲini ka na s'u ka so olu de welela k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ ka kari. Nin ko in ma lajɛ ji ɲɛmajɔlen na. A kɛra mun yɛrɛ la o bɔra k'a fɔ ko ale yafara. Yafali yɛrɛ tɛ problème ye o. Ne kɔni hakili la ni yɔrɔ kun bɛ kari a kun kan ka kari ko daminɛ walima ko camancɛ nka kuma bɛɛ lajɛlen fɔlen k'a ban tuma min na fo mumu ninnu minnu kun taara kunnafoni da olu bɛ k'u tɔgɔw sɛbɛn k'u b'u ka buruburuw minɛ ka bila u kun an bɛ bali mun na chaise ni ne ko nin ko in ko dilannen tɛ dɛ ne m'a fɔ dɛ nka komi sariya bɛ jamana kɔnɔ lahala ni jamana wulila ko u jɔ u n'a dɔn a ko bɛ sira mun kan o tɛ ala k'an bɛ sababa ma. Donc Musa n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa an ka kunnafoni dunna nɔfɛ n'o ye Bandiagara mara la Kani Bɔnsɔn a ko terroriste taara bi olu dugukɔnɔdenw ka o don na dɛ. Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na san a n'a ka waati an kɔni an bɛ nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a fɔ ko jamana si tɛ sécurité totale bɛ jamana mun na nka o de kama a bɛ fɔ ko anw minnu filɛ nin ni anw ye dugu sigibagaw ye n'anw tɛ finitigiw ye an kan k'an ka finitigiw sɛbɛkɔrɔ dɛmɛ yaasa u ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na k'a sababu kɛ ni maa ninnu ɲɛ ganna sani u k'u ɲɛsin kɛlɛkɛcɛw ma marifa bɛ minnu bolo u t'u ɲɛsin olu ma dɛ anw nana masumalenw de sigilen u bɛ taga bɔ ka bin anw kan o ma kɛ sa kuma misɛnnin bɛ caya fan bɛɛ fɛ n'o tɛ sisan ta kɛlen don cɛ kɛlɛ ye n'i bɔra k'i jɔ an marifatigi damaw b'a da ɲɔgɔn kan. Wa jamana caman sigilen u tɛ kuma nin ko in na dɛ Isu Mukutari Ba Tarawele ni bingani ni kelen filɛ nin kɛ sababu ye i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Kani Bɔnsɔn mara la ale bɛ Bandiagara région kɔnɔna la Isu Mukutari Ba Tarawele a kɔni kɛra bingani wale min ni banbaciw tun b'u ka moto juguw la u kɔni de nana ka na bin nin dugu in kan Isu Mukutari Ba Tarawele ka maa 12 bɔɲɔgɔnko o kɔni nin fa tora a la Isu Mukutari Ba Tarawele ka taa se maa 3 kɔni ma olu banana kosɛbɛ nka an bɛ wagati min na ko sisan olu kɔni taara ni ka lapitaniso sɛgɛrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele fasiri kɔni ko nin kɛra février kalo tile 23 yɛrɛ koyi nɛgɛ kanɲɛ 17 ka taga se nɛgɛ kanɲɛ 18 bɔɲɔgɔnko ma Isu Mukutari Ba Tarawele nka an ka jamana marabaga mun bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko gouverneur o kɔni ni a ka cɛdenw u m'a bila dagirinda la u bolila o yɔrɔnin bɛɛ ni ka taa dɛmɛ don nin dugu in ma k'a yir'ula k'a fɔ ko jamana bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni banbaci wale in bɛ se ka dabila cogoya min na wa ko nin ko in tɛna na to ten ni fɛn ma bɔ a la Isu Mukutari Ba Tarawele an kɔni bɛ jɛ ka dugawu de kɛ an ka maa minnu ni tora nin na ya rabiyama u m'a min u m'a bɔ ala ka hinɛw la ala k'u fara silamɛsuw kan minnu yɛrɛ banalen don an bɛ dugawu kɛ ya rabiyama ala ka kɛnɛya ala ka a di u ma ka sebaya di an ka finitigiw ma halisa Isu Mukutari Ba ala k'o dugawu minɛ ya rabi. Musa an bɔ yen an bɛ taa kunnafoni wɔɔrɔnan nɔfɛ ko RPR 6 R8 i b'o dɔn ne k'a bɛ layin da ko i mun kɛ ni kunnafoni yɛrɛ tɛ ne tɛ ne RPR in dɔn Isu Mukutari Ba Tarawele damatɛmɛ kojugu o bɛ maa gan i kamana la Isu Mukutari Ba Tarawele ma i kana i sigi wagati dɔ to la i kana fa to la nka i kan k'i jija k'i sigi wagati dɔn Isu Mukutari Ba Tarawele an ka jamana in kɔni bɛ ka kɛ sababu ye hali n'a ma ɲɛ dɔw kɔni wulilen don k'u cɛsiri jamana in bɛ se ka segin a cogo la cogoya min na nka dɔw kɛn bɛ ka taa n'an ye fo Ameriki o de hukumu kɔnɔna la an ka communicati procureur ba mun bɛ yen ale ma nin bila dagirinda la dɛ i yɛrɛ mana 6 R8 kɔni ni o ye Modibo Dumbuya ye Modibo Dumbuya ale kɔni n'a ka clipu tɔ Lala ani Kasubunba maaw nata o tɔ kɛ ni ɲɔgɔn ye k'a sababu kɛ Isu Mukutari Ba Tarawele a kɔni bɔli filɛ nin ka dɔnkili dɔ de da dɔnkili in a yɛrɛ titiri ye ko a ka di
akadi wasabu nga dumulu o te do wɛrɛ kan cɛni musoya kɔ a ko cɛni musoya kadi k'a bɛ maa ni ha Ese Muktar Ba Traoré nga o maka a ko la baasi ye a kɔni wulilen filɛ nin ye ni ka taa an kɛrɛfɛ jamana la n'o ye Laginɛ ye a b'a dɔn k'a fɔ ko nin clip modèle ninnu tourneli u ma nɔgɔn yan a taara Laginɛ a taara Laginɛ filaninw i y'a dɔn olu sɛbɛkɔrɔ cɛ ka ɲi u dilancogo ka ɲi a Laginɛ filanin ninnu ka ɲi dɛ ni ne bɛ taa ne tɛ fama ye ma dɛ a dɔw bɛ n'i y'u ye i b'a fɔ k'i k'u nɛmu a kɔni dalen filɛ nin o bogotigi saraman cɛla fila ta ni ka kilipu turun ni o ye Isu Muktar Ba Traoré nka kilipu in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni bɛɛ lajɛlen ya a kɔn k'a sabu kɛ anw tɛ se k'a bila an kunna k'a fɔ ko maliden de bɛ se ka nin dɔnkili modèle da hali ni a dɔnkili in ma da dalen kɔ nka ka dɔnkili in kɛ kilipu ye i b'a fɔ ko nanzaraw b'a kɛ cogoya min na k'a sabu kɛ a ye nin muso minnu ta Isu Muktar Ba Traoré kuma in cɛ ka jugu i b'a dɔn u tun kan ka Modibo 6h8 u tun kan k'a di i ka cɛ de ma jɔn ma Renouveau Salifu kɛ n ka cɛ tɛ Salifu ye dɛ n y'a kɛ n ka cɛ ye Isu Muktar Ba Traoré o ko in kɔni kɛlen ani a ka o fili a ka bɔlɔlɔw sanfɛ Facebook b'o la ka taga se Fatimu ninnu ka fɛn ma TikTok fo ka taga se a yɛrɛ ka compte TikTok ma o de kɔni hukumu kɔnɔna la an ka ni cɛba in procureur o m'o bila dagirinda la dɛ o kɔni filɛ nin ye ni ka taa a minɛ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan ale bɛ lycée ba la ani professeur karilen no ɲɔgɔn na lala olu mana leçon min di a ma na a bɔra ani i cogo dɔn Isu Muktar Ba Traoré i bonya b'a la Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa Comatex ko jamana ko k'ale kelen dɔrɔn de ye a ko cɛlabaga yɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na Asimu Koyita a ye nin kuma in fɔ ko karisa n'an ka wara faga o b'a sɔrɔ i ka wara a kunkolo bɛ i bolo o de kɔni hukumu kɔnɔna la Tare Tabadaga kala Segu Comatex a bɔra SAA la a kɛra anw yɛrɛ ta ye sisan o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ Isu Muktar Ba Traoré Fasili ko n'i y'a ta k'a lajɛ Comatex kɔni kun ye yɔrɔ min ni a bɛ fasoba Mali kɔnɔ a kun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye an ka kɔriw bɛ se ka bama min yɛlɛma cogoya min na ni k'o kɛ an ka donfiniw ye ka taa se an ka gariw ma Isu Muktar Ba Traoré nka a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Comatex a kɔni kun bɛ société dɔ de bolo n'o ye société ɲɛjuru caninw ye n'o ye Seniwaw ye Isu Muktar Ba Traoré Fasili ko ka sɔrɔ a bɛ an yɛrɛ fɛ yan dɛ o société in kun bɛ 80% de sɔrɔ a la kɛmɛ sara olu ta ye 80 ye awɔ dɛ an ka fɛn ninnu tilancɛ bɛɛ de kun bɛ ten koyi a bɛ an minnu yɛrɛ fɛ yan kɛmɛ sara la 20 dɔrɔn de kun bɛ anw bolo Isu Muktar Ba Traoré nka komi i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na an ka jamana marabaga minnu bɛ an fɛ yan sisan u ko u n'a fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ usine minnu bɛ an fɛ yan yaasa u bɛ se ka wuli ka jɔ u sen fila ka cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔna la a kɔni daminɛlen filɛ nin ye Comatex la ni Ala sɔnna ma o kɔni bɛna baara bɛɛ lajɛlen daminɛ wa an tɛna na an sara maa la bilen k'a fɔ walima an k'a ko kɛ cogoya min na yaasa fasoba Malidenw yɛrɛ caman bɛ se ka baara sɔrɔ cogoya min na o kuma société Comatex SA ale bɔra SAA la sa a farala anw yɛrɛ kan a kɛra jamana ta ye o banna awɔ d'accord Musa an bɔ yen nɔ an bɛ taa kunnafoni seginna nɔfɛ o ka kɛ ko Maɲina mara la ko sɔgɔjigi kɛra an ka dumunifɛn dɔw la yɛrɛ Isu Muktar Ba Traoré i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na wagati tɛmɛna maa caman bɔra ni ka vie chère kɛlɛ a ma kɛ ten ni vie nɔgɔyara n'a hakili la olu maa kelenw de kan ka bɔ k'a fɔ aw kun bɔra ka kɛlɛ mun kɛ alhamdulilahi rabbil alamina sisan an tɛ wele bila poivron vert ma i ni jɔ alhamdulilahi rabbil alamina sisan an ka kɛlɛ kɔni a sera ka ko dɔ sɔrɔ ni de ka ɲi Isu Muktar Ba Traoré wagati min na ni ko ka gɛlɛ aw minnu kun bɛ ka bɔ k'a fɔ ko a ka gɛlɛ a b'aw jija ni nɔgɔya nana aw mɔgɔ kelenw fɛnɛ ka bɔ k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la a nɔgɔyara hali n'a bɛɛ ma nɔgɔya ni kɔni nɔgɔyara o la fasodenw b'a dɔn k'a fɔ ko aw kun bɛ ka kɛlɛ mun kɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛlɛ in kun ye jamana ko kɛlɛ ye ko nka ko yɛrɛ kɛlɛ tɛ n'o tɛ ni i bɔra a kalama sisan bɛɛ lajɛlen bɛ ka
yaasa tobi ka sogono jaba kɔni n'u tɛ ɲini kana ta k'a di i ma i ka taa n'a ye dɔ bɔra o la Isu Mukutari Ba Tarawele dɔ bɔra tulu la Isu Mukutari Ba Tarawele dɔ bɔra fɛn caman la hali malo bɔrɛ kaba bɔrɛ Isu Mukutari Ba Tarawele hali ni a ma ca dɔ kɔni bɔra a la tuma min na ni dɔ farale a kan n'a ma ɲɛ o kɛlɛ bɛ kɛ ni dɔ bɔra a la fɛnɛ o fɛnɛ kan ka fɔ dɛ o de hukumu kɔnɔna la Mayinakaw kɔni bɔra k'a fɔ k'olu kɔni niso sɛbɛkɔrɔ jalen don k'a sabu kɛ ko fɛn caman bɛ olu ka sugu la alhamdulilayi rabil alamina k'olu caman kɔni sɔngɔ jiginna ka taa se tulubu dɔ ma Isu Mukutari Ba Tarawele o sɔngɔ nɔgɔyara malo sɔngɔ nɔgɔyara sukaro sɔngɔ nɔgɔyara Isu Mukutari Ba Tarawele ko olu ka fɛn caman den de bɛ yen ko o sɔngɔ nɔgɔyalen don k'o kɔni de la olu bɛ wuli da kɛ an ka jamana marabagaw ye k'a fɔ ko nin ko min daminɛlen filɛ nin ye ya rabi a kana dan maa ɲina kelen ma dɛ a ka hinɛ ka se Mali fan bɛɛ lajɛlen ma i bonya b'a la Musafu k'an ka kunnafoni kuncɛ Jangara o ka kɛ ala ko Bajangarakaw bolo ka kulekan bɔ ko fo ka lakanaba yɛrɛ la segulu ka Isu Mukutari Ba Tarawele i n'a fɔ an ka kunnafoni na an bɔra k'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko nin wagati in tɛmɛnen la maliyɛn den bɛɛ lajɛlen a ɲuman a sɛbɛlama minnu dusukun kamikaminen don an bɛɛ lajɛlen farala Bajangarakaw kan k'a sababu kɛ anw de ye fa kelen ba kelen ye k'an ka dusumakasa yira yaasa bingani min kɛlen filɛ nin dugu in na a ka dan nin ma an kana bɔ a ɲɔgɔn wɛrɛ kalama o de hukumu kɔnɔna la Bajangarakaw kɔni yɛrɛ fɛnɛ bɔlen filɛ nin u ma baden ni ka u ka nisɔngoya yira a kɛra jumadon Isu Mukutari Ba Tarawele u kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye ko ye ko min ni olu bɛ a kɔn kosɛbɛ kosɛbɛ wa olu bɛ tila ka weleweleda min kɛ an ka jamana ɲɛmaaw ye jamana marabagaw ye u bɛ baara la dɛ nka u k'u cɛsiri halisa ni ka dɔwɛrɛ caman den fara baara in kan yaasa olu n'u bolo minɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na Isu Mukutari Ba Tarawele u bɔra ka nin tagamaba in kɛ bonya ani karama kɔnɔna la wa k'u ka nisɔngoya yira i n'a fɔ an maliyɛn bɛɛ lajɛlen y'an ka nisɔngoya yira cogoya min na ka a ɲɛsin ni bingani wale min kɛlen filɛ nin ye an sigiɲɔgɔnw ni an balimaw ni an terisiraw ma o de kɔni hukumu kɔnɔna la a kɔni bɛ weleweleda kɛ an bɛ tila ka fara an balima Bajangarakaw kan ka weleweleda kɛ k'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ u bɛ ca la dɛ nka halisa u ka dɔ fara ca kan yaasa nin bingali wale ninnu a ka ko to an ma souvenir Isu Mukutari Ba Tarawele o de bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ d'accord Musafu naamu nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na kosɛbɛ kɛ folikanw b'i bolo ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu bɛ u sigi ka bɛn an ka nin wagati ma Isu Mukutari Ba Tarawele ka tila ka maliyɛn den ɲɛnama bɛɛ lajɛlen fo ka a yirula k'a fɔ an ka an bolo di ɲɔgɔn ma Isu Mukutari Ba Tarawele mɔgɔ si tɛ se ka na Mali jɔ ni anw yɛrɛ tɛ ka an ka dibila baarakɛlaw fo kosɛbɛ kosɛbɛ olu jɔyɔrɔba bɛ an ka baara in na o tɛ Eriji la sa Momo tun bɛ yen nɔ musow ka Momo ani a terimuso Salimata Kamara Fatimu ale tun bɛ kameraw la o tɛ o don donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka foliba bila ka se an ka abonnés bɛɛ lajɛlen ma a bɛ tu k'u b'a anw si kosɛbɛ kosɛbɛ donc ani Ondu télé kanubaga bɛɛ lajɛlen bɛ tu donc ni ne bɛ dan sigi an ka bi kow la an b'a fɔ ko k'an bɛn o la diɲɛ waati wɛrɛ shukurani